Oui, Pena. Ça va? Comment ça va? Alhamdulillah. Wallahi, mouvement bɛ cogo di? I b'a kan? Kɛra fama yɛrɛ. Cɛ, n ka lamɛn de kun kɛlen don ka n tɔɔrɔ yan cɛ ko fo n ka leçon ta. A kɔ dɔrɔn n ye cahier bila ka bɔ n bolo. A t'a kalama o de la a bɛ k'a bila ko n ka leçon ta. Parce que ale kun tɛ yan o. Grand sœur yɛrɛ dun ni maa ye? Grand sœur taara ale de nana. Grand sœur de tagara donc ale nana. Taara bɛɛ de ɲagami ye. Ale taara bɛɛ fɔ ka galo sugu bɛɛ da ne la kabi ne ba nana a farira ne ma i b'a fɔ tasuma ne yɛrɛ filila a ma yɛrɛ. Cɛ o kɔrɔ an bɛ farati la saniya cɛ. An bɛ farati kɔni na o a bɛ se a kuma bɛɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ mais yani an ka na an k'an di a cɛ. Dan de don. A part ça. Bien. Ko de ni nugu wa a ka fisa i yɛrɛ don. Cɛ ko bɛ cogo di? Bon ma kɔn ka i m'a ye cɛ a ye kɔnna ka lawuli ma se ka fa sunɔgɔw la bon i b'a dɔn weekend ko ninnu filɛ a ɲagalen don quoi. A ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la. Cɛ n b'a dɔn bi an bɛ tile ka baro bi ba ye. Cɛ i yɛrɛ i ka ko bɛ cogo di? Mouvement ko t'i la? Mouvement tɛ yen? École ko in o t'an ka plan ba ye tuguni o. A da école ka sa. Olu ye k'a to yen. Awɔ an bɛ weekend ko de yaalaw kɛ cɛ. A y'a bana so. Ahmed, ne ma kuma f'i ɲɛna k'a fɔra ne ɲɛna k'e muso bɛna sɔn ne ma fɔ ko e muso tɛ na. D'ailleurs téléphone di yan. Mama ko ne de ka téléphone de don. Awɔ n y'a faamu. Ne jɔn. E bɔra min? E b'i fa fɛ ka na yan. E y'i la ɲɛ Ahmed de ka so yan. E y'i la ɲɛ Ahmed de fɛ i tɛ malo. I b'a sɔrɔ ka nin complet ta ka nin o don i la ka n'i sigi yan parce que aw bɛ nɛgɛ sisan ka na mɔgɔw ka appareils tromper. Est-ce que fa tɛ la? E na den ka so e y'i la ko ayi nin y'a bannen sa i bɛ na Ahmed t'i fɛ koyi a b'a mago dɔrɔn de ɲɛ i la k'i bila k'i furu i tɛna don ne yɛrɛ fɛ yen tɛmɛ k'i ju ka bɔ fɛ Ahmed fa de bɛ e la ne m'a fɔ ne k'i ka leçon ta i ni musomaninw de bɛ don fo ne ka so kɔnɔ kuma in fɔra ne Ahmed ne m'a fɔ e ɲɛna. I ka kuma ka ca trop. Ne ka kuma ka ca aw fila fɔ ma bilen aw fila fɔ ma e ni fila de bɛ kuma la impoli bilalen. Donc i ma leçon ta i ni musomaninw de bɛ yala yala lundi don n bɛ taga école la aw ka école ta lundi don ne bɛ taga a la impoli bilalen i ju tɛ bɛ ka cahier ta k'i ka leçon ta marabali bilalen n ye deni yan n bɛ mun k'a la n yɛrɛ de b'a dɔn impoli i m'a mara kɛ i ɲɔgɔn dɔ de ye ne d'ailleurs n tɛ bɔ bi fiyewu i bɛ leçon i b'a bɛɛ ta n yɛrɛ sigilen ɲɛna hali n'i tɛ fɛ ka ko dɔw k'a la i b'a k'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kamana gannen don an ka baarako in na koyi baarako in ma ɲɛnabɔ a kɛra baaraba de mais a se bɛ ala ye a ɲɛ bɛ ala kɔnɔ n'ala sɔnna a ma ala ni baarako in fɛ nanu dɛsɛlen don ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ kana perese ala bɛ mɔgɔ sɔn wagati min y'a diya n m'a dɔn yɛrɛ n'a ye dumuni kɛ fɔlɔ a bɔra yan a mɛnna nanu na mama na yan n cɛnin ma hakili sɔrɔ baarako in na a bɛna kɛ baara ye dɛ mama n ce i ye dumuni kɛ awɔ n ye dumuni kɛ i kora o diyara n ye kojugu n bɛ ka fɛn dɔw de lajɛ réseau kan dɔw bɛ ka offre dɔw kɛ dɛ n bɛ k'olu de lajɛ n y'a faamuya mais e kun ko ne ma bi k'i ni dɔ ye ɲɔgɔn ye komi n kun bɛ fɛ i k'i ko ka dumuni kɛ n'i fari i kunkolo lafiyara an bɛ sɔrɔ ka kuma kɛ sisan k'an to yen fɛnɛ la don dɔ la ne bɔlen baarayɔrɔ ne jɔlen kare kɔnɔna na a nana ne jɔlen sɔrɔ yen nɔ a gɛrɛ ne la donc an kumana an ye fila fɔ a taara donc an kun famana a ma ɲɔgɔn ye donc après don n taatɔ baarakɛyɔrɔ de la n bɛnna n'a ye u ka so dayɛlɛ la donc a fɛnɛ ye n ka numéro ta k'a bɛna kuma fɔ a fa ye a kɛra ten tɔ de ayiwa o tɛ baasi ye ala ka ni sababu ɲuman bɛn n'an ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'o tigɛ
Nya faamuya. Ni mɔgɔ ɲɛnɛma don Ala k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye nanu kana don mana ko la dɛ. N'Ala sɔnna ma. E yɛrɛ ɲɛ b'an ka situation na kan'a miiri ko gɛlɛya b'an kan ka don da dɔw fɛ mun tɛ ɲuman ye. Ayi i tɛ tigɛ nin fiyewu ma. N'Ala sɔnna ma. Ni cɛ O siri bɛ diya n ye kosɛbɛ. N dalen don i la. N'Ala sɔnna ma. Kana to i kelen na wagati bɛɛ dɛ. I y'a mɛn baara bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ dugawu la. Ni papiye dɔw fara ɲɔgɔn kan. Awɔ o tɛ baasi ye. Sini n bɛ t'olu bila awɔ. N'Ala sɔnna ne yɛrɛ bɛ taa gabugu kɔnɔ. Awɔ. Gua. Pena. Kan me. Ko basi t'i la. Alhamdulillah. Yɔrɔ ɲɛ taga de. Wallahi ni n ko n bɔtɔ yɛrɛ a ma kɛ kunnaja ye. Sinon ni n ko ne tatɔ yɛrɛ de. Wallahi. Ok. Kan lamɛn. Kan fosi tɛ yen nɔ. N bɛ Ala fo wallahi. Alhamdulillah. N yɛrɛ kun taara n terikɛ de fɛ yen nɔ an bɛ taa baro la n ka camarade de classe dɔ. O ba de taara an sigilen sɔrɔ olu ka salon kɔnɔ. Ka ci ka fan bɛɛ de kɛ sɔni makɔrɔni. Ne yɛrɛ siranna tellement ne wulila ka bɔ ka taa. Ani suwa ni fa tɛ juru sara. Ne dabali ma ban quoi. Ko fana ma s'o ma. Wallahi ne dabali banna musokɔrɔba in na tellement elle est tellement méchante hein. Non ma s'o ma dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ka farin naturellement. I bɛ nin kuma fɔ dɔɔni dɔɔni. Non a kana digi la olu tɛ foyi ye. Yɔrɔ dɛ. Olu tɛ foyi ye. Problème t'a la. I b'a tam? Ne ka taa so de. I tɛ dɔnkili déposer. Ok problème fosi t'a la. An ka dayɛlɛ ye kɛ. Ça va. Moïse. Ne y'i wele telefɔni tɛ ka taa ne ye ne wele ni ne m'e ka appel ta o sera ka na ne ɲini fo so. Ne y'i wele telefɔni tɛ ka taa o na déplacer la n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ ne wele. Ne k'i kana to ka na ne nɔfɛ an ka so ni ne grand frère bɛ yan o b'a faamu sisan o tɛ yan ne ba de bɛ yan. Dɔ kɛra o dugu la koyi den sɔrɔla ko mun na halisa o ko bɛ dugu la tuguni. I y'a dɔn den sɔrɔla k'a to dugu la den bɛ san joli la a bɛ san 3 de la bi yarɔ o ma kɛ dugu la an k'a to dugu kelen na don min na n'a bɛna kɛ kɛnɛ kan k'o don a bɛ kɛ kɛnɛ kan. Fɔ yɔrɔ dugu la halisa o ko to dugu la. E ma da ne la ka ban ne bɛ se ka ɲinɛ e kɔ cogo di ko ne den b'e bolo. Ko mugu tɛ. Kana to ka na ɲinɛ hali sisan ne ka téléphone bɛ siɲɛ ba ka chambre de kɔnɔ an bɛ taa école la an bɛ taa baaraw la an bɛ taa n bila sugu la ne nin tɛ ka n ka téléphone ta ka bɔ a bolo san ka na n sigi tirage kan a bɛ salon sɔɔni sisan i b'a ye a bɛ ka paix a bɛ wuli ne nana n sigi de n bɛ ka n hakili lafiya dɔɔni. A mana kɛ cogo o cogo solution kan ka sɔrɔ e bolo. An bɛna solution sɔrɔ a la n'an ta an bɛ taa an bɛ sigi an to ka t'i bilasira. An bɛ taa an sigi ka baro dɔ kɛ. An bɛ tila ka baro kɛ kɔfɛ an bɛ baro kɛ an bɛ t'i bilasira. Oui, ma fille. Oui. Baara tɛ bien. Non, baara tɛ bi. Bi un jour de repos. Ah, ok. Ne yɛrɛ min bɛ fɛ ka na fɛn dɔ n taa n collègue dɔ fɛ yen ci la ka na. Jumɛn? N collègue dɔ fɛ yen nɔ. Munna ye? N bɛ taa ci la ka na. E collègue jumɛn? An ka ekɔliden kɔrɔ dɔ de tun don. Ne ye Kankari da ye cɛ nɔfɛ yala la n'est-ce pas? Hein? Je pense que n ye kuma caman f'i ɲɛna dɛ. I ka dɔ bɔ cɛmisɛnnin nɔfɛ yala ninnu na. Ko ɲɛnama tɛ. I tɛ taga. Non. N tɛ mɛn. Donc ne fini comme ça n bɛ na. To yan i tɛ taga. Ala ka masa. Olu tɛ na e nɔfɛ wagati si fɔ e de bɛ wuli ka taga olu nɔfɛ surtout cɛ. A yɔrɔ ma janya yɛrɛ n bɛ boli ka taga ka na dɔrɔn. Bon, tu as 30 minutes. Ok. Pas plus, pas moins. Problème fosi t'a la. N bɛ na sisan. D'accord. An bɛ dɔɔnin.
suna kan ya ko be kan ya gara wala o kera ya numero ta dona depuis numero reta ma se ka sigi vraiment ma no fo nga ñoy wallahi awaga amo kera fe ke wanga sigira dum ba ya wallahi ya ne ko fe karina program tala suna yere ga barako bi chudi wallahi me to wata l'exécutif fait ça là mais yere makla kala na fo ça me wala problème tala c'est bien alisa me wala ok problème tala wa yere do timnaja bon pour le moment ne gon tla tienre la mais ne fene stage do ke donc maintenant stage sera kun chamere ma bientôt kan ga baradam ne fa ya kan ga baradam ne entreprise do la problème tala ala ga nya ga da be la zorwa do trosta la bi bashi foshi tula era du nina na mi ga le permis wa u ta bararo la u fla be ta barala ok garan do ne to so ok problème tala ya nga famille donc bi yere mata école la no mata wala amere pola ok suna parsa wala bashi foti ko be kan alhamdulillah ama o kere fe ate ko to go ya on est au kere wala ko be muso reta ok suna nouvelle me wara ni wala nouvelle ate wajin fon doron am to wata voyage la doron wana wala to wata donc il faut wata yala to wata amunu wata ko la fe rodo la ok oje ko lu nyona kadne me ala masega sanchi badne ma ko lu ke no do ga binya inshallah ni ko wati masede rote ke we tien vraiment na wati sira avec na la sona inshallah sono crefe na sorti do mbulamo programme am to la no fe ok no gara problème profitala sega boru chamange to vraiment comme déjà yeso yero do wala yero do voilà njaranya yero sono j'espère ma ko na parole ko ma na la sona inshallah wati problème tala no chanya sira ni so tigara ala ma tan ko mi akon kan ka yero do wala sanga ko aboro ge na ma ne yero do apa tina ko ka fama tu ko na ko ma ala sona ma problème tala sira di ok usira di mo ko no no in mo wadala sagara ko jaay wajigina fonfon ne ba mi fe na mo ga ko la ga ke ko yeda kabi mo wala iro kadum malla fe mama falenari mama farnyala ala ga juguni dangala shi ne mi mo ga la gare de jugo fe ke mo la shan ni te o be ne te musure mai anaso no warna na sikile so salon ne ni tin ne ama min da ko nare ne mo ma wada ka bin bangina fa madil kan ne wana na ne wula ngo kuma doro mo wada ne kulo ko ri wala basi mama falna turu ne re filam ne wa eu ne re ni ni eski ni baya ni ba min bora kanito malla ne ni ko muso eski wodi ni wa la ne bi nyere ni tilma ga bi dan toro ne ba do ni mo wana na bon ngala wa kara lu mo ga fo ni be abina ne ga kala mo malla ti atani bla ko fe ko no kire en bi tun no na ni ta fo wa ke ma famia ma ta jina en mo wana an sura Sige lagari warcha gorenda de mes no warira na wule na borode Ahmed lagare namma danga ding na ma be woni e digile me soko nene ngo mune be bulu se wonani mama fene be mbula ni gerele la ere shana mabbe falla ga bin na go franci ga ko be shalela o jago tare mi gland asi sikana ma ko tare be ga den su mi ne bulu mema ina na ma boruke ama franci boruke ima irani na isa man na lagari ma fuige na ken sigi ne fa baruga siga ne baro fui me blanna mama de grand sœur ga barado anto berita ega na doronga fili ka change ka farnya ne mata
Wallahi grand sœur de ka baara don. Ne jo be fɛnɛ lɔn. Faransi kɔni an bɛ mɔgɔ sɛgɛn n'a ye koyi. Baara sɔgɔma a bɛ wuli a bɛ foli ka wuli. I n'a fɔ an bɛ baarakɛla minnu fɛnɛ ta minnu b'an ka baara kɛ dɛ. An fɛnɛ bɛ kɛ ten tɔ de nɔ. Sɔgɔma i bɛ wuli i bɛ kɛ baara la fɔ wula fɛ ni b'i sen yan. Grand sœur dun b'a fɔ ko ne ka taa e nɔfɛ Faransi. Ni sɛgɛn ka bon. La ne y'a fɔ ne tɛ taa. A sɛgɛn ka bon. N'i ye mɔgɔw ɲininka u la ko bɛ kɛ Faransi u ka lafiyalen lafiya tɛ dɛ. Mais mɔgɔ e lafiyalen don Mali la mun i taa Faransi i ka sow b'i bolo mobili b'i bolo bureau ka ca i bolo i ka baarakɛyɔrɔw ka ca. O b'a la de. Mais mun na e bɛ taa yen. Ahmed tuma dɔ la f'an ka bɔ an ka taga ɲɛɲini o fana ka fisa dɛ. Maman kabi e taara grand sœur ni tɔɔrɔ yan koyi maman. A ye mun kɛ la. Ne tun tɛ dumuni sɔrɔ ka dun ka ɲa ne tun tɛ fini sɔrɔ ka ɲa hali ne ka récréation wari grand sœur tun b'a bɛɛ tigɛ ne la. Hali ne banana ne tɛ fura wari sɔrɔ grand sœur ne ka mobili bɛ tiɲɛ fo ka taa jɔ. Grand sœur tɛ wari di wa ne e wari caman ka wari ne ma. A bɛ dɔ si kɛ. A kun t'a si kɛ grand sœur yɛrɛ kɛrɛ b'a fɔ a jugu. Grand sœur ma fɛn min kɛ dɔrɔn o ye k'a da ne kulo kɔrɔ i n'a fɔ e ye min kɛ sinon grand sœur ye ko bɛɛ kɛ ne la. N'i ko a ma ko n ka mobili bɛ taa n t'a di. N t'a di misi wɛrɛ kɛ bila ka t'u bila n ka mobili la n ka mobili tile tɛ d'i ma i ka n ka mobili di yan. Ahmed e fɛnɛ tɛ ɲuman de kɛ sa kun bɛ k'i dilan k'i bila sira kan. Aw dara nɛgɛ o i kɔrɔmuso de yan. N'a ye fɛn min ye o man ka digi la dɛ. O de la ne b'a dɔn ale de ye su ka bila ne la ne tun tɛ dumuni yɛrɛ dɔn a bolo i tun ye wari d'a ma ale de tun b'a bɛɛ tiɲɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di e tun tɛ dumuni kɛ. E mana sɔrɔ ne ka mobili tiɲɛ ne ma n k'ale de don ne tun tɛ dumuni k'a bolo. A diya mobili in tiɲɛ. Ayi mobili kɔni ne m'a da wari kuma mun na e bɛ b'a dɔn mobili bɛ caya yɛrɛ ma de. A bɛ caya yɛrɛ ma da. Sinon a jɔlen tɛ caya yɛrɛ ma. Ayi n'a fɔra k'a bɛ caya yɛrɛ ma mun ni baara kɔni bɛ ka kɛ mobili la diyagosa t'a tiɲɛ yan. E fɛnɛ ye tiɲɛnikɛla don a bɛ dɔ kɛ tantɔ ne tɛna dilan. Non ne fili b'i ma yɛrɛ ma wa i kana dɔrɔn kana changer carrément ka farinya. Parce que ne fɛnɛ nana sɔrɔ e fɛnɛ changera carrément k'i changer ne taara ka Ahmed mun tiɲɛ o tɛ e kɔni ye bilen. Ne fili ma pewu. O tɛ sa ne ka farinya sama o. Sisan ne bɛ ko ɲininkali kɛ ne la. Ne ye lagare. N'an lafiyara n m'a d'i ma bɛɛ bɛ n nana ni fɛn ta bɛɛ bɛ surprise bɛ o. Mais kabi nana mun tɛ ka foyi fɔ n ye tile joli joli. Surprise bɛ. Ka don kalo kelen yɛrɛ la n tɛ ka fɛn a bɛ e mago de t'a la. I b'a sɔrɔ tɛ ko i changer an bɛ bɔ. Bi kɔni tɛgɛ dan kulo kɔrɔ tɛ ye dɛ. O tɛ ko i changer an ka bɔ wani lagare. A ne ba. Maman n'i tora ka nin kɛ lagare o de ka di ne ye o. Mais e nana ɲuman de kɛ. Ne b'a dɔn sa maman. Mais e fana y'a ne ma dɛ o don e tɛgɛ dan ne kulo kɔrɔ maman. O y'a sɔrɔ ne dusu bɔlen de don sa. Tila ka ne terimuso gɛn yɛrɛ de. Terimuso suri bala ma nin yɛrɛ kan an na kuma daminɛ la dɛ. Ok déjà. Fɛ changer ka na an ka bɔ. N y'a mɛn baasi t'a la n bɛ changer ka na san bɛɛ. A tɛ sigi yɔrɔ la n'an b'i ka sokɔnɔna bɛɛ ɲagasa ɲagasa ka taa n t'a dɔn nɛgɛ den sugu bɛ ne bolo. Ne yɛrɛ ka taa ni fini bɔ n na ka dɔ don n na siɲɛ. Yɛrɛ i sumalen don na est ce que ne nana ni yan nɔ yan diyara ye. I b'o fɔ tuguni yan diyara ne ye fo k'a faga wala. Yɔrɔ mun man kɛcogo. Nɔ yan diyara ne ye. A yɛrɛ tile fila i yɛrɛ ɲɛnafinw de la o t'an fosi tɛ. O bɛɛ kɛ. Ça va. Depuis ne ka nuru ta n'a ma se ka bɔ yen. Wallahi. To ka miiri dɔrɔn yɔrɔ muso cɛman ka ko ma nɔgɔ Bamakɔ. E sayala sa. Wallahi. To ka miiri dɔrɔn. Mais mun de bɛ ka na n'o miiri ye. Mais to ka sigi ne nin ka ko bɛ ɲa ya fasa. Ko ninnu kɔrɔ hakilina ɲuman tɛ na na quoi. Kanu fɔ sa. Ko bɛ Ala de bolo. Mɔgɔ bɛ ko ninnu dɔn parce que aw filɛ nin Bamakɔ ko y'aw ta ye. Ko bɛɛ y'aw ta ye Bamakɔ. N'a ye ko in bila yɔrɔ min na dɔrɔn bɛɛ de b'aw. Mais yɔrɔnin dɔ la a tɛ ɲɛ aw fɛnɛ kɔ dɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn dafa de. N'o n'a y'a bɛɛ k'anw ka fa de a ma nɔgɔn. N'alo yɛrɛ la a b'a fɔ cɛ bɛ cɛ bɛ. O ye tiɲɛ. Cɛncɛnmugu fana bɛ yen. Mais e fɛnɛ bɛ cɛw fɛ dɛ. Yɔrɔ. Ala k'an wɛrɛ sɔrɔ. Non diyara n ye dɔrɔn ça fait diyara n fila ye. Ma pas sɔn. Wallahi dɔrɔn de. Baasi foyi t'u la. Wallahi musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba. U bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi t'u la. Baasi foyi t'u la. N ka foli f'u ye. Awɔ. O baasi a tɛ mɛn n yɛrɛ nata bi la. N'Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. N'i bɛ sɛbɛ kɔni na i bɛ n sɔrɔ so. N sɔrɔ. Ko n'i tora ka munumunu k'a bɛ dɔ fara mɔgɔ hakili la. O ye tiɲɛ yɛrɛ de vraiment. Ko n'a taabolo. Problème t'a la n y'a mɛn.
Mama to ka bɔ ka munumunu a bɛ kɛ o san mɔgɔ a bɛ susi dɔw tɛmɛ mɔgɔ ka vraiment. Wa sinon yɛrɛ ka ko bɛ cogo di? Ni Ala fo alhamdulilayi basi foyi tɛ n na. Bɛɛ ka ɲi. Bɛɛ sago. O donna i ka o donna bɔrɔ ni bi bɔrɔ fana tɛ kelen ye. Kosɛbɛ la sa. Kosɛbɛ la. I bɛ kuma la. I bɛ ka ye yɛrɛ i bɛ ka firi yɛrɛ de. Sɛbɛ la. Ok problème t'a la komi e de ko ten n tɛ fɛn fɔ o la. Ayi n'o sɛbɛ ni f'i nɛgɛw la o. Olu kɔnɔna an tɛ muso nɛgɛw la ni mun bɛ yen dɔrɔn an b'o de fɔ. A banna dɛ. Ok problème t'a la. An ka sɔn ni taga segin ale de t'o. Vraiment o ka fisa ni an ko yɛrɛ bɛɛ to yen sanfɛ na mɔgɔ da kuma kɔrɔ n'a ye. O ye tiɲɛ. N'i y'a mɛn an sera Awɔ. ko dɔ de. Ja ne ye don fɔlɔ jɛnɛ ne ka ko ye ne ci kosɛbɛ ka ko jɛnɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc ne kɔni bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ sansi diyan bon furu kɔni o bɛ ala bolo o ye tiɲɛ a t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛna diyan furu ma ou bien i tɛna diyan awɔ o ye tiɲɛ mais a bɛɛ wa kanu kɔnɔna la a bɛɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ awɔ voilà souvent problème t'a la n bɛ miiri ni hakili ye n bila yɔrɔ min na an bɛ ko in kɛ ten tɔ mais olu tɛ kuma diya n ye o b'a yira ko tɛ ko jɛlenba ye ka n'o fɔ sa ma wo miiri sa non faut pas dire ça ni bon an bɔra fo yɔrɔ jan ni ka se yan nɔ o bɛn donc maintenant ni n sɔnna ka tugu kɔ ka na i lamɛn yan fɛnɛ ni n ko n bɛ miiri o fɛnɛ tɛ se ka kɛ ko gɛlɛn ye dɛ ko gɛlɛn tɛ voilà tiɲɛ yɛrɛ la ni miiri i bɛ se ka hakilina caman sɔrɔ awɔ vraiment problème t'a la se kɔni tɛna décourager muso jɛman ka ko la découragement t'a la e yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ kɛ la walayi fɛnɛ ok problème t'a la n y'a mɛn n'a kɛra cogo min na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i tɛ tɔnɔ sa ye fana a ye mun fɛ bon i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn ni mun fɛ karo dɔ yɛrɛ kuma ne bolo la kasa ka di sa nin diyara n ye tellement ça fait plaisir vraiment non a kasa ka di nin diyara n ye yɛrɛ de vraiment nin diyara n ye fo k'a faga a diyara ne yɛrɛ dɔn yɔrɔ dɛ bolo ma minɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye komi yɛrɛ ye muso cɛ ma dɔwɛrɛ tɛ cɛ ye yɔrɔ dɛ tɛ diɲɛ an bala de ok problème t'a la ok